Muhammad bin Ismail al-Bukhari a y'a ka denmisɛnniya daminɛ bɛɛ kɛ fiyentɔya de la a ɲɛ kun tɛ ko la nka mun y'a ɲɛ dayɛlɛ a ba ka timinandiya ni Ala wele ye a tora Ala wele de la f'a Ala y'a sogo da la ko den ɲɛ yɛlɛla dugu jɛra a taara den na wuli a y'a sɔrɔ den ni ɲɛ don den ɲɛ dayɛlɛlen mɔgɔ mago bɛ Ala la o waati t'i ka sufɛ sunɔgɔ ye haminanko ka ca o waati t'i ka sufɛ sunɔgɔ ye furuso gɛlɛyalen don i ma i ni muso ta ka ɲɔgɔn kan fɔ ni waati t'i ka sufɛ sunɔgɔ ye muso tɔɔrɔlen don furuso kɔnɔna na ni waati tɛ ka su bɛɛ lajɛlen kɛ sunɔgɔ la ayi baarako ka gɛlɛn min ma wuli i ka yira Ala la walasa i ka baarako ka nɔgɔya e min bɛ yen i bɛ baara yɛrɛ la i ka wari ba ka don yɔrɔ min i t'i ɲɛ dɔn a la n'i ka wuli i ka yira kotigi la i bɛ yɛlɛma bolo sɔrɔ i ka lahala la sa mais ka su bɛɛ kɛ sunɔgɔ la i tɛ wuli ka fɛn di Ala ma a kana sɔn ne ma dɛ kuma tɛ ni téléphone ko clé ni ne y'a f'i ye n ko muruda fila don kuma dɔ la tigɛ cogo ka ɲi mais a ka tigɛ cogo min ka jugu o de ka bon ni ɲuman ye caman bɛ yen a ɲɛ bɛ jɔ su kɔnɔna na yɔrɔ kuma ni kuma o bɛ to ka kɛ maa la i bɛ dumuni dɔ dun i yɛrɛ t'a dɔn ko fɛn b'a la mais o dumuni bɛ kɛ sababu ye k'i ɲɛ jɔ i bɛ min fɛn dɔ min e yɛrɛ da kuma a bɛ kɛ sababu ye k'i ɲɛ jɔ fura dɔ bɛ yen i b'a ta a bɛ kɛ sababu ye k'i ɲɛ jɔ n'i ɲɛ jɔr'o la kana kɛ kolonkoloni ye dilan sanfɛ n'i y'i kolonkolon ka taa yen fɛ n'i sera kogo ma i bɛ tila ka segin i kɔ tuguni kana kɛ ten ko taxi bɛ ka arrière bɔ wuli ka i kungo di Ala ma i ka wuli ka seli téléphone to yen mais o waati de la o ye dɔw ka téléphone ta kuma de ye bɛ don Facebook kɔnɔ ko feuilleter n'a seginna YouTube n'a seginna TikTok n'a seginna a bɛ don caman kɔnɔ a bɛ tila k'i da a bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ o waati tɛ ka sunɔgɔ jagoya ɲini Ala mago b'i la Ala mago b'i la ka n'o kɛ jagoya sunɔgɔ ye kana kɛ kolonkoloni ye i bɛ taa dilan fan dɔ ni i bɛ segin fan kana kɛ ten wuli i ka seli o kuma e ye semaine joli kɛ i tɛ seli Ala filɛ k'i ɲɛ jɔ ni wuli i ka seli o kuma i ka segin ka taa Ala ma i ka hɛrɛ b'o de la ni nin kolonkoloni ba bɛɛ lajɛlen ye wa maa o maa bɛ yen ko degun b'i kan i kɛra dugu kɔnɔ i kɛra kɔ kan i ka degun fura sufɛ nafila seli kira ye sahabaw ka haminanko dilan ni sufɛ nafila seli kira yɛrɛ ka haminanko a y'a dilan ni nafila seli anw dalen don anw bɛ k'an ka hami ɲini ni cogo wɛrɛ ye ka sɔrɔ fura filɛ ni ma wusa waati bɛɛ i ka taa fura ɲaga fili sira kan a ma wusa waati bɛɛ i ka taga sɛfan ci sira kan ni ma wusa waati bɛɛ saraka cɛjugu dɔ b'i bolo ka maa dɔ lajɛ hami bɛɛ kan i bɛ taa di mun ma o ka hami ka bon n'i ta ye i t'i yɛrɛ lafiya i ka ko di Ala ma walasa hakili ka tranquilliser o bɛ kɛ ni fɛn jumɛn ye i ka sufɛ jɔ jɔ ni kɛcogo ɲuman Ala ka nɔgɔ an bɛɛ lajɛlen ye aqulu ma qultu wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim